المتقين إماما لك بصوب لك داموك لك بلو أسلامك لك فاتو لمن يك لك اللهم من دي أما لك الدين كلشي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبي تنايني على فيها كان كشي شيطان تورم عليك الدنيا كافر لك وفندو. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم. ني كما دمنا وري المفسرون فسر لكلو يسوع نزول دو فوق ماينا كما جيكي كون وتي كما كورون كابين اجيكي كون دماما اجينا كومينا أنا جينا كلومنا ما كا ولا منا إفرا كلوكا أيهم بي أتكي كفو أبو جما كلو بفرا نيونغا فوقتا سال قيامة سنة سليم يا الله تعالى كما يندمنا أكو تغودي الله تعالى بجما كلو كاندا جما كلو من كافريارا ولمن يلي كفي ko cugodi Allah ta'ala bi jama kulu kanda akma fasarla tafsir kalaw fe ko cugodi mo be bense masro kalimaniya ma munun kafriyara ulimaniya le kofe cugodi Allah ta'ala bulu kanda وشهدوا أن الرسول حق. وشهدوا كوكاسر عم غوير الشريرة أن الرسول حق كافوكو تشيدي كتشيديا تشيريرد وكل من يرى ودرى على كرالة صلى الله عليه وآله وسلم وتورا نفي يا تشيتيا وما كلم ولبانا ككافريا كتشو ديسا على ببنزيما كلو دمي كلمانيا بارو سرادو كرو وجاءهم البينات ودلو جلي ونانا أمغوي فرواسيا نانا أما دلو بانيني ونانا أما دلو منو باجرا كو أسلامي تشيني sika foyi tola dalu munun ba jira ko alkira ka cidiya yi ceye sika foyi te ola o dalu chama nana uma والله لا يهدي القوم الظالمين. كوبنا الله تعالى تي جما كلو كاندا جما كلو مي يتوني كجما كلو يرا كندونا وديدو ما منو فله كان ولي انسراتا doye kalimaniya don ka famu ka centiya ka dala ko cendo ka tlaka kafriya sugandi limaniya ka ko oye toni ke jamakulu de yere kundoyona wudu Allah ta'ala tulu kanda أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله. كو أمغو أولو سرا على يورو وديك فو الله تعالى كدنغبوكا والملائكة ملكو كدنغبوكا والناس أجمعين آدم دي بيت ولا دنغباتكوكا هل لما ممدنغ خالدين فيها وتسمى سيبو دوبنا دومي تسمى كونو بدا كدي لا يخفف عنهم العذاب. الله تعالى بك نيانتا من بلا تسمى سيبوكا يا رب على كنا يولا كو نيانتا تفيا كبوكا ولا هم ينظرون. كو نو يرتي يا خروك بو تسمى كونو دوما وتسمى تي يا خروك بو مكمشي نتي ينافله
akore ko tasuma te yakharu kabu makmash wa ulu were ka tasuma kono do te yakaru ni sangani vuyi ka kirit kele ko niye mamnu limaniya donc nyetwala komi kafiri chaman be chukumina bi o te bidamay o koimbe kabu kunungo kabu kunu mowe limaniya de donc nyetwu ala ka soroka temenu ni dungaye ko olu ka jembe soro de la o ko chugo disa ala bo mo kanda maye kuma koromadi akorate ko ala tseku kanda akorate ko ala itubi datu unye nga kuma de koroy ni ma façon be bense ma soro chugo di ka ba ala yoro mamunu yere unye tugu chena ka don ko ko e chen adalu bangina uyi nga uyo beto e ka sra were mine ko o sra de lu be jien soro o sra de ka ko chugodi ala bulu kanda ko ala kondi to ni ke jama kulu kanda o kore mami ni benin chugo ina tanke benin chugo ina imasegi ko kuma to be nyefe etsiga ala ka kanda soro itna wajuli me itna wajuli famu itna benzema soro ka barang mange kadaka etate vledwe etae ndafedi ni mako konbala e dumini nona ya chama yini kana dama ayre de bambe dumini kema adumbe ya shakwa ki halibi ko konbala la o ebe munga otiki ka polasa ala yise ko ke ala idallu na uma wire darala yere ko cin nga ulabana ka kafiriya sira de sugandi ko mine ulu bitaw defe koni mami yira ni jama kulla ikera yere kundo nay inna ash-shirka la zulmun azim o yere kundo yo jama kulu ko ala tulu kada إلا الذين تابوا من بعد ذلك okmana ni boli de kelef lesa istisna'u de nanasa ko fo mamunun tubira o kofe koray kayfa yahdi Allahu qauman min furakma damnana ma qorate ko ala tsiku kanda akoro rete ko ala tubi datuni akoro de ko ni mani zra ni mani la hala mbla e kanda tukudi da to na tubi da ele jefe ko fo mo munun tubira aha من بعد ذلك كفو مغمن توبرا وقفه وأصلحوا وي توبرا كلبا كنينيكه وي مينچه وكافر لما ولو مرتلي وي دلالي تو على هذا توبيره نينا دي وي ni توبرا يمينچه ده بيسي ko dedla illa alladhina tabu wa aslahu de tubi de ko ni faka ke dlali kala de faka ke nyeni kala ngani tubi e tubira halsa ite ko jole mfuila ite sebe ko fuila e o te chensa to anga nyosa we chewa ekme doina ikmbo ka ko ke sei ki tubira ite sebe kula itie misrila itie ala kula ite qur'ana kala ite fui kala o ko ne tubi to de ete o ko fomunun tubira o ko fesa ka nyeni ke فإن الله غفور رحيم okmana halibi ala be son o tigula de ni mami ni yere foshi ka boni kulu kono ka sigi ko kalimaniya ka sigi alama ko ala de ka fari masai ala de hina masai tafsiru gafe chaman nan nay ko sababu nuzul do be ayina ko che do lansar ka kundu madina kadi kundu che aslamele ko shaitan sirala ka futne Allah bana ka muruti islamaya ba kata faraf langa fuka ataro laminga ay sanga ke kun animisara
ayre kera ma bullen saka kema fulu lenye ay cibla ka kabila mugawma u kata ala kira yininga sallallahu alayhi wa alihi wasallam o yali ale bi sega sigi bile dewa yali ale bi sega sigi kokura kuma o ko ni aya inde jigina wala ka amgo ka kewale folo ka jaga ka dira ni mani ndabla ite benzema soro ka tubi de ala ka kanda bitnuina de ko foni mo munu mbora ni kulu kono ka tubi ka nyenike o ko ala de ya fa masay ala de hina masay ko ala kira ku ka fa ay ko kana Allah pas sigira kana kesla me yuma o do kira ala kira tlela sallallahu alaihi wasallam mo do murutira islamaya maka kuma jugu fo ka boli na kila ka tubi ka sigi ko ma fila wali saba de fana della ka muruti umar tlela o murutira ko kuma be umar sigo siga abu ka baro ba be mona kashi ni ne ka arsa on zoro sa dono ko do na ko ne ko umar saw ni ni chef la ni chef saba ni nu nana umina na kana de masa ibu kedi umar ko ako ubora dami fe ne bo yele ukadu jun ngo ko slame nigele dine jun slame ba foko murtadu be fa ngani murtadu nana ko abi sigi slame ta fo ayi iti sigi de be fa ni de o fora tede slame to fo de mor ko ubora dami fe ne bo dayele ukadu babu tauba tubida onunum fili ala fili ka tubi dayela uye mamunu ye mu'minu nyena majeni ala ye tubi dayela uluhi mamunu ye de dabe kata ala ma ala ye tubi dayela uluhi da to jurumu bayara chuochu afra tubi de ngani mamin de mason tubi masane de koko eta dabla o kuma de nye photo file nye fedi eke bana iwela ka dese equity somble ma fana ta ala kende o kubta kunje mina ala yo nyefu onga ko mamunu ngani ngera ni nchugo yin ko olu taala tulu kanda ko ala ka foitu faible nga ni foni min tubira ni min segira ka bo sraka kala ka ala dana ya kura ka segi tiɲɛ ka ka yafa ɲini ala fɛ ka ɲɛni kɛ awa ko ala de ye yafa masa ye ala de ye hinɛ masa ye o kɔrɔ ye ala bɛ yafa u ma ala bɛ hinɛ u la o kɔrɔ ye hali maa minnu yɛrɛ fana murutilen don ala ma n'u bɛ ala nɛni na an fɛ yan u bɛ wele u ka segin u kɔ u ka segin ka na ala ma hakili a dɔw ye hakili sɔrɔ sa o e yɛrɛ bolila i taara i ko silamɛya y'i to kɔ i taara i ma taa ɲɛfɛ o tuma na na ikani ka ala ko ke iki ka barake ambe wele bla anga jamana kametuma wele ukasigi alam aw murutira ay sandama doke do were ushibeke do were sara make fuyi akwa akila ko ala ko de kemeka aw garsige siri ko ala ko de kemeka ko ala ko de kemeka farafin to ko bo ayre a tien bangina ayre am wabili kadere ayre de afami ayre ni aman naga shika ta fe fu ma fara aka an naga shira ka ta fe de fe ma fara aka da an ba kalama de hali forfait au ta sura ayre ma mun bege ga ala neni ka ala kiran neni sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali forfait songo tukuna mo do de beka forfait duma ku ka islamene kabiye ere kanga don ko ko islamene noy nga kuma do ni geleya bona adama de ka geleya bi do hakilla aya fam fanda de don hakilla ala ka fonni kanu amin ay sigi akana awere a fam san ka foko islamene kuma ci parce que na do islamene de nok ndo aw munu murutira ma wara unya kuna bo aw fe aw ka la ala fe ka muruti ka farauka
nga aw filɛ aw nagasira ka taa fɛ ni farafinya ko don aw yɛrɛ ban bɛ anw yɛrɛ la ka jamana yɛrɛ bila y'a dɔn a ye sabali sa hali n'i tɛ silamɛ i ka kɛ hɔrɔn kɔni ye e ko k'e bɛ afiriki ko kɛlɛ la e yɛrɛ ban bɛ an na yan yala n'i ye nin kuma ninnu fɔ u bɛ to k'u bɛ ni tungafɛtaalaw kunkari ɲɔgɔn na tungafɛtaalaw olu ta bɛ wari ɲini de la ka na nka e ban bɛ farafinna de la ka taa i sigi farajɛw fɛ yen ka to ka silamɛya nɛni ko silamɛya de ye farafinna to e dun bɛ yɔrɔ min na silamɛya bɛ yen fana o kana kɛ silamɛw bɛ farajɛla ye koyi silamɛw bɛ yen wa olu t'a fɔ ko silamɛya yɛrɛ bɛ maa to kɔ farajɛ silamɛya kɛlɛla yɛrɛ ma da la dɔrɔn ma da la nka k'a fɔ ko olu bɛ dalilu de jira ko fɛn dɔ bɛ silamɛya kɔnɔ ko bɛ mɔgɔ ka adamadenya nagasi ne kɔni b'a ye o b'a suguya nka ko tubabu dɔ bɛ sigi ka analyse kɛ k'a fɔ ko n'i y'a ye silamɛ jamanaw tɛ ka kɛ fɛn ye u ka silamɛya baara de b'a la k'u segi kɔfɛ ne kɔni m'o mɛn olu kɔni u b'a fɔ u ma da la de olu kaba ala ka diɲɛ daw bɛ yen ala y'o de fɔ adamadenw kɔni kafiri b'u la mumini b'u la dɔw dan bɛ ala la dɔw dan t'a la nka bɛɛ bɛna da la don min na o don bɛ na nka k'a fɔ sa de ko fantanya ye silamɛya nɔ ye walima ko jamana ka lafu ye silamɛya nɔ ye foyi tɛ silamɛya kɔnɔ min bɛ adamaden sama ka segin kɔfɛ ɲɛnamaya la o tɛ yen o foyi tɛ silamɛya kɔnɔ k'a fɔ ko nin ko in bɛ adamaden ka ɲɛnamaya nagasi o tɛ yen an bɛ fɛn o fɛn kɛlɛ an sɛbɛ la ninnu yɛrɛ b'a ni kɛgoya kɛlɛ hali n'u ma silamɛya tɔgɔ fɔ a kɛlɛli la hali n'u ma diinɛ ko kuma fɔ a kɛlɛli la o donw bɛ yen journée internationale bɛ yen dulɔ kɛlɛli la sigɛrɛti kɛlɛli la mɔgɔw bɛ yen kuluw bɛ yen minnu bɛ gɔrijɛgɛniya kɛlɛ ka sɔrɔ silamɛw tɛ o laadiriya nɔfɛ kɛlɛkɛlaw bɛ yen adamaden hakɛ ɲininaw bɛ yen o si tɛ diinɛ ko ye o nka o jumɛn ni diinɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mana ala ka hakili ɲuman di an ma nin yɔrɔ in aya min na y'a fasɛri sisan a b'a jira ko hali mɔgɔ minnu murutira ka bɔ silamɛya la ka sin ka dimi a fa n'a ba n'a mɔkɛ n'a mɔmuso kɔrɔ ten fo ka dusu kasi hali ale yɛrɛ tɔgɔ dacogo sisan bi kɔni o bɛn tɛ ale ma a ye segin ka na baasi si t'i tɔgɔ in na n'i ma kɛ dɔ tɔgɔma ye i bɛ kɛ dɔ tɔgɔma ye o i tɔgɔ kɔni tɛ da i yɛrɛ la o a bɛ da dɔ de la o e wolodo tɔgɔ b'e la a bɛ da dɔ de la a bɛ da i yɛrɛ la tari i jala bɛ to ten a ka fɔ i ma ko mɔgɔ wa n'o kɛra a tɛ mɔgɔ tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na koyi tɔgɔ dɔ kɔni bɛ da i la o min ye silamɛ ye i bɛ silamɛ fɔlɔ tɛmɛnenw i b'olu mɔgɔw tɔgɔ da parce que u ko ka di ye n'e ma sɔn o ma i bɛna kɛ minnu bɛ bolisɔn ɲɛmɔgɔ kɔrɔw k'i b'olu tɔgɔ da a dun a ma ɲɛ olu ye a ma ɲɛ e yɛrɛ ye an ɲɛ tɛ hɛrɛla ko kɔnɔ an yɛrɛ ka yan a ma murutilen bɛɛ silamɛ tɔgɔ ɲuman ɲuman de b'a bɛɛ la a bɛɛ ye silamɛ tɔgɔw ye u faw ye silamɛw ye u baw ye silamɛw ye u mɔkɛw ye silamɛw ye tilisa kuncɛ ka sin ka wuli ten dɔrɔn ka muruti yɛrɛma ten dɔrɔn bana ni aya in b'a to an bɛ kuma nɔgɔya dɔɔni bi ka wele bila u ma komi ala yɛrɛ ye o ɲini ala kɛrɛfɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam qul يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا أو من يدان سقو أيركا وعلى كراكا ويلي بلا على ديني ويلي داكا يندو على كراكا داكا لسي صلى الله عليه وسلم وعفوا الله تعالى كجون نجون هل سأل ما بين لا كجون ye dansa go de nga o bela ala ko ka fo nga jonge wele bla nga jongma jonjuma alladhina asrafu ala anfusihim munu ye dansa go u yere kunka etiya fenge malaw
akire de la ebe ga kojugu munun ke ibe kafiriya wali munna kere la do ko mamunu e dansa go yere kunka innama baghayukum ala anfusikum ana malika yada abayra deka afoitse mawara shima ni blala sra ikasabali ma do bega kangarda e mana baala la chugo chugo afoiti suluma kafiru bi ngene ko ante balma ko kelelaw ante entere ko kelela dina ko mambi wele ki waju dina ko srafe ena dowte hali kontina kelina ina dowte jamana kelina ate dugu kelina ika toro foiti ka saba ala ta ko fi atsi ngani o chesirle enofre kari son kari aketa awa hera kanu yoye de dokoy wande ala yere hera min layni naka jonwi abella sliode naka da ala ya bam tuti nimi ma asabo yini ka ke abi do tasma kono na ala ma kete de ayra kuti wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula ko amma ke jamakulu shinya ngata bai fangele ko ka cide chuma fanga cide de ci bara cimbi ke galla se ama ode alaka ladriya joroy wala sa ikanna fo ki kunda do wajulu kun ode ete ebi koli korota limi ka fo ko haranga dabla ko ati fenche kwa te ka ate yelema oho annama elema ode alaka ladriya dalwe ka joika ka fo kwa foriye ani luwa kuratara ka fo ni teke jamana kono go abo television na ka bo journal la ka kibaru ala si mo ma folo o koroidi mo kan na fo ko ama fwai kwa hunda do to wajul dewe ikan na fo kwa ma fi nga isoni bansa o kungo o tini majede ni bana ni chiserima ni bana ba o kungo tini majede ikele bana ay sigi atla chama ngoni hakili surasa wera eko akwera mama madadonia amadara donio la ala fu kana gelen ni munumbe walma akungulubani munumbe no bi dondoni sura halibi uluta male bi dondoni sura ko la boto la o baraide fere mi rek kadni dine kula adama de be chenga o te chenga o akasori dona kodo de la ki dabala na donna min dima ma te magana ma tamashe beki hakili tola ye dine bulu fara fon bi nige ni dona nganna ambaketa wallahi hali kafiri fin do minna ala kirati la sallallahu alaihi wasallam u kila jonama kira yu wele kana islamaya ma umaso kira ko kwa yabla tara fa ayre dana yara ka fo tiena u labla matengo mpali koni oborama atigi segira kana pali nana kwa nana tubi kwama ko maboya sai kuma welewa ako oho ko chendo ako ngani ngunzona o kumaina nyere skunde tilafia na tubi ni ba foye ko nzira namba murude nye ko de atontubira nzira na de wala saka na fengena kunga komisanza ndara nyere de dara la sani ngonye chen nana dwala ga mo bene negeti ndoro ko fanda bela ala fe ali dine wara mun ban fe we mo kilingire ni mun zoro nga pamba be farni mo ni shardini wali shini oluka dawala jamana geleya yoro de kaduwe kusowe yoro sigidami mo ti foi soro
olu bɛ t'olu de hali n'i donna internet kɔnɔ i b'a ye hali Mali dama tɛ u ka mubashiruna ninnu bɛ yaala de taa burusi kɔnɔna fiw na ka to ka dumuni tobi ka di denmisɛnninw ma ka to ka boisson d'u ma nɔnɔmugu bɛ di gwatigiw ma farine mugu bɛ d'u ma fɛnw bɛ d'u ma الإنسان عبد الإحسان أحسن إلى من شئت تكن أميره ولو ننون ندينا كوني ندينا كوي هنا ننون بهنا ده ياي أوتي أبى بتوعي ما يكوي كابو مويلي توبو وين ما يعملوا كادو أم بوزن دو يا كليشين تودو أنا توبو كولا سا بنا توعا أنيجي كريشين دون أبى كي بما بلا جمانين كونه جلاه بيورم نونا كسوه توعا دمهم كوي أنا مغو كنا دو ديننا فيني كما دو كولا كي دامبالا على فرلا ما بيشي سرا على مسونا فرلي ما نتاكا ما بيشي سرا أفرقو بيشي سرا فهم فنيا سجين نتاكا إما دوا كولا كوا كوير فلاي في دونا دي كو مبين فين سرا لا نو فين دالا دو إبي بوده على كبوده ده كاين حالي منافقو جاما غمبي على كرات الله صلى الله عليه وسلم كان نافيا جوكيودي بما adama de bla avec kodo du kodo la nga kore de ba tikoro bima bla sina ali hijra kelaw tato madina hadisa nanala ko do hijra la uluma hijra kutara hijra la de انما الاعمال بالنيات ني وادي سين تو ولا دي ما انتو با كنو akmana kira ko min hijra la kuminga ma ko tigi bode suraka hijra la de kabo do hijra la muso do de na asomo hijra la ale bo no fe ale tambe wala sa o kana takanda nga ate bono kiwara da bokun de ko ale reta to do hijra ko mo baga bomma islamati nyama o baga ta madina ne reta to do ale ta kunte islamé o do ta be ko do no fe je soro fe do bo no fe o kira ko min zoro min dara ala na ka kira no ko ka hijra be ka ta ala na ka kirama ko min dara min no fe ko fa hijratuhu ila ma hajara ilay ko min hijra la ka ta mi ma ko o de boye o kana mami al islamia dinere amma mo wele ka do ala nga min dunala ala na ka kira kama islamia ala jeni ni kama ede fana islamia na fasoro amma mana fara ka ko duna islamia la kore kama foni ala faralika ikun duna kore kama nga ala hinani na agela mana ka ke che fana bisega sege o muallafa so chena ekinta o mo fana be to aduna kula entere ko kama nga anara ni ngoyi fe ora ben ngono we o kapsa entere ko nete entere kula bli hal ni ti foy sura kula bibli nete bo ala Allah akbar o ya ala hinanina ingani ayela mana ki to akono anga don babba do fo ko luki doni ni jede kama ko doni rabbana ko fo lahara ko doni ko faka ke lahara ko yi ulu ngani ya fale ko to akono yi rabbi alaka ngani monti ama nga parola bana bikona ambu wele anti kuma jugu foy fu mabbi amu wele o ka segi kana ambe de malion wi ambe islamo ambe islamo ambe islamo de ayru kun islamo sabe ayru kun islamo halsa islamay ati doni be ala parce que anya me ko ado ba dugo ka sili do be boka kuma jugu fo islamaya ma ana ka kimanda ma do be nu ferla ko astaghfirullah ko ala ka ya fama wallahi kunte fo ye gele noko ma no kero mena selji taka selika se baro
anga sabali anga donc ko farati babo o kula kada ka yebe so wi ka mamunu fili keneka amba dom o be ni kunnu chama ke malla al islam ya ko yedete al muso kan ne ko sigila ambara ka ka haketu ma chama ngumbo projet kono yanga u yere de umbe sigine ko uma songa dabla ka dimba la nga u bena kuma micro la ka kuma télé la ka kuma radio la ka ajira sebere la kwa ka nga dabla kwa mai nga duguma u yere bitu take ko ambo komunu na ya we janfa yede ale faratika bune ni mi chugo don la e selimi ngoni e bi dugo ka selimi yo na e nafa aha da ka be ga mo fli kenaka ka mo wele kana kafiriya ma kenaka ka fo ko kodo e ngalo e mo nye koro ka soro o e cheye e re yoro dugula nimbe ni nywana yira ali Egypte jamano ka mo do yoro luka chrétien na ntate kini o do de bora qur'ana ka afako fasale ko fe wede gara de ka tu so fa ba dugo ka islamé ngabe abe église kono abe mon père karam ko yalay abe dugo ka islamé je kabe debe aye abe abaye selina dugo la ta don mindo pa na famu islamé de kundo dugo la ma ambe oram nabi matika islamé dugo de o wati te sende jango e be dugo kumina mami aka dine dugo na be kafiri ma oro la sran kama etatu e feta e men dugo mo la ka boka kuma jugu fo alama warini kama alma chama kuma jugu fo sahaba o maya sahaba o te ma jugu yu kono koy warini de bu blaka kuma jugu fo sahaba o ma parce que munu mo war duluma fika sahaba de neni wala taw luka don ko ibulu na fay sebela ende ma bisiki ki ifatoma nen chugodi Apada. ha ibisiki ki batoma nen chugodi ibisiki ki karamo toma nen chugodi iburuju be sara mamunu no fe ibi bokulu kafiriya chugodi anolu makisi e fana fani bashiti kisi mo achamba ki pani orende kunaya lego ka am fen sombe Abubakar ni Umar kula bi kon sita islamé akuma na iba ani faw de farajonga ibani ikam go koroba de farajonga bo bedum be ga waso na kam go koroba ka islamé ya ibo koroja isombe ibi dugo koye ziara bu kolu kaburu la faw meke o olu munu be ka ziara olu be to da me Umar ni Abubakar ni la Sebe. Kado olu kono ngumbu no feo an fe a sekli ko kuma yerete ni sam wala ba inda madela ado sam wala ba inda madela sahaba nen ni damne na ete ni segira na ngaslama kofe sam binani abadaite ma kilin soro mari dugu kolo ko ka me kuma jugu fo sahaba ma sam binani dron segi kofe binani dron parce que ambe kodon anga karamo be ni kuma foin chien folo mina a jamana de foin ay jamana to fo nana jamana to fo ko olu ta to arab jamana ko e jab atoy di tabulu do mo be kulu Abubakar ni Umar ko de ko ko golu pa bulu farere do be ko nuka toy di nuka sayela ma yena jesira be fali kelen zan ko to da Abubakar ka kelen do da Umar ko bugo fo fa donc on dit le bignon da flek ka bokuya i ma de suros la mais la même Abubakar ni Umar contrôle na kuma foyen de quoi avec kulu ka be jamana do ko to kero la funda na warda ya ma ka ya blu folle adoka bo aka doka bo ki kale Qur'an na kwale damen insra nunde la ko doro met dam bon ere ten fo sa parce que Qur'an kale ere ngalo ka obeta na malesa ma farati doro do bake mo bu kale Qur'an sa chente ko o cha bia sa
موت السرف يبلي إلا من رحم نانا بدي ندرج جيكوكا بس كني ويلة تايبا يدولا وبوكا بلولاكا nga amon ba don yada ma de koni yoronin gile ka singa ka mawqifu yele ma shukoni dugujete na soro ko kalan sirado o be famu ma do be ayi to kalan sira fe wa tara sababu do ya tayoro dola wal ma tara sigi jamana dola aka tabulo yele mana nga kani sigile soro I wolo dugu mo dugula I ma tayoro shi I fani buruju to dambe abokaru ni umaruna ka singa na ebla ulu contrôle la shukoni dugujete o tika ke gwanza on ndorobo ko jugoro bo ko nuyerete ko dugole were parce que ko dugole ndemuna jamana nga be fere tigere du kofe be fere tigere du kofe e ma eto jamana na war façon do be na yeri bolo ki to chugo dola u ba asege e ni bomini o be go comme de ko on man so niveau là ok ka war façon do e ma bolo ate ko dallu mana abe laje e be ga dum bomini mamun muto moria kelengelenu ni wushulan fero ni komisenu ni kema flafla yini na ka singa na balika awo borami ama me antala ka e munu wera balaka dama ulu wera balaka na anno fe kana o ande ubonde ka chila mana we kunfe kuma jumeni kuma na ubago ke e ma wardi to umo e war kana ke fe bete ubete yeli ko isa ama hunde nyonga ya mo mo ko wari indila komisa man chawu ya ngul dabla alaka boda kai te mali dina baragala ko chabage warno fegu like do idura internet ngono minte faida di minte ismu fere kawni mo buski moria ma marché sa wo ismu de fere sida ere wolo mani ere tala qur'ana ko kuma ere tala folo kuma fo de ko ni qur'ana ay do ko be da sida be mo boranu ga kolo jawnu ka kawati muyi sida ere tala allen ya ke dora be ka be dagati daga ere mo to kuma ere la abi dagati daga mo ere to la blere mo ko me mina sandro bana ni en keta doro ni miketa wa chente atekere ni we ochuwe ek mina de mo ma akla ko ande nyondo ya anga ngani anyuma ya de sira ambega afokwa here ambe here kanumi mo ko chuko mina anga ngani anyuma ya masoro ma amfe ko am nyondo ya ko ibe feyni la mo ko kuna anga sabali anga nyo hina mina na anga bita enjoy anga ni aye wele de blabi ama kuma jugu fo ama bi ay sigi aga na anga dine ba o ni min wati sigi ni ko fe ko kuma to be nyefe o kuma to min be o ka gelene o ka gelen ambo fo a jugu fana na ala sona ni ma mi ni bita fam yani aya ton nungana comme ayre ay ni nganno ala tubi de dele wato ne ta fa nga teme o ka anga na kuma geleya ala kele ko ga no ya o nga ala ire gele ma min fo be ni yefe ni mi go kiti kafiriya dabla kibi boy be qur'a ke ni video nunu ka be kuma jugu fama ala ko anga kuma jugu min fima amino fima de o biya ya ala sona ala ka klimandanu ba ala ka tubi daira anui kafiru ya rabbi ala ka tubi nawanu langafu ala ka tauhidu nawanu munafiqu ala ka limaniyan nawanu sahaban nanna ya rabbi ala ka sahaba buyan na anu yoro munungo kira wa rabbina ya rabbi ala ko hakilla bo ula ala kira ka kira labaya ya rabbi ala ko sabati anu duskuna amin ya rabbi alaka aslama ya alaka ambalo ayrereka amin alaka amfara chintigu ka fi dunya wal akhirah alaka hereka an ambisran torokum ya rabbi alaka ankishi umma
ambe here mini je kono ya ani lahara ya rabbi alaka no ya ai ambe sran toro ko munu ye je kono ya ani lahara ya rabbi alaka anki shuba akili be fami fe ko nganga here suraka boy ya rabbi alaka here di amma ka boy akili rete famu fe ya rabbi alaka here kan ka boy ay rabbi here hakemi ina alaka teme were ka here amin amin ya rabbi ambe hake do be kono do afika shake do la aba afika shake muno ya rabbi alaka anteme uka alaka anfara barka dalauka alaka anfara barka dalauka alaka barka do anga kubela sheikhu dala jani kenani lafiya ya rabbi alaka di amma bana bato mun bana ya rabbi alaka kenaya di anuma alaka lafiya danuma munu yanko alaka weli jabilla ya rabbi alaka hinawla alaka yafuma yango mina alaka no yamtaje mina alaka no alaka nu yeda nyonga aljina kono اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.